Nimba dawla ala ko de Qur'ana ko ala ko inna khalaqnakum min zakara wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ala ko ne yaw da ka ke cheni muso ani muso ka da ka ke shia ka da ka ke foso ka da ka ke kabila mukama ka sera ko lita'arafu ka sera ko ye ka sera ka shia ye ka sera ka shia ye nu ba bi ye nu tabi ye nu ko ni ala ya ta ka ta ako ngasa inna akramakum indallah agora joye ma dane mai joye ma ni ka ko Allah subhanahu wa ta'ala atika ko be ma sera ni o ala ya sera ni be ala ya sera ni be so be ala ya sera ni te bla mo be watimi ala ya sera ni te bla yoro mi na te Allah subhanahu wa ta'ala ni mo abi so ala nya siranya kan tanah yang bersih, ala itu semua orang. Ni ala nya siranya belah itu semua, ibi jiana ko belum berdoa itu orang bersih. Ngamami ka ala nya siranya ini mau mana wati mi, ala ka ala nya siranya bersama. Kali mau ti ada. Kama ikija ikika ala nya siranya ika dume, ika jidi, ikija sir ala kofe. Pada saya ni nampak berbeda. Ni saya yang tak dumi. Kalau ini pada muka ni saya ini tak domi. Kalau bara-bara tidak mau sobat ni kau. Ni saya nak tak domi. Kalau bara-bara pun tidak mau bukan sih mana kau. Tidak mau. Orang mesti kau. Kau saya dah ni kau. Aku amat nak jumai jemaah cina sah. Aku jamir kau. Waktu besok ni. Mamu saya suruh kumakan cekai. Nak kumani proses iba video kan. Nak kumani proses iba fokus sedang mau berjumpa. Nak kumani proses iba fokus lagi berjumpa. Abi kumakan bila kumakan cuma orang. Apa fokus berjumpa? Abi kumakan lagi berjumpa. Enggak dia kabar kedua. Dia kabar cuba ini jawab orang. Kalau aku bertanya, ni mami ala nya seranya bela itu semua itu kabar isita. Ala era ulai kita pun ada pun. Aku mana takillah yaj'al Allah makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ni mami serana ala nya orang ni. Aku pun yo orang ni. Kalau mami serana ni, mami me nak ala nya seranya ko ni betai. Nabe cuma mulai bahasa akan menyapa begitu. Kau mana nak cuci? Abi cuci apa nak nanti kita nak? Kau apa sama dia kau? Malu besar aja. Kau kan ni besar aja. Ini kabar kita cuci. Barang kemana kita ada seranya bayar. Alanya seranya bayar apa? Doa itu untuk bayar. Kau kan ini kan ada dengan berbuat baik. Gak esok sisa. Apa nak kerja dalam dia ya benar. Kau tidak mahu berjuang dengan dia. Wabaraji jadi bebas dia isansi pelakon pula kata semua bulan abika baraji pun kama serabe bima nati makro wala be makro mamu ba digi ka awal Allah subhanahu wa ta'ala kesia ba sura sigin Allah subhanahu wa ta'ala ko letro ba sura be ka Allah ta'ala mamu ko kama yana ka sigin ka dado makro profona ba sigin ka dado Allah subhanahu wa ta'ala ko ko na Allah ko ya ba ala ka jolma be Mami sa, ale be kuma nugu ka to ngoro, be bisa sura ta ke wale na. Abe kuma nugu ko ita to mo to ya ke wale na. Ko ma be ke ma to ro. Ko ma be ke ma to ro. Na fura ko na ko ma si ko ta do. Ko e ko ta do ni ni ka to. Na ke ni ne ko na ba fura na ke ko. Ala ka ke ko. Be ba so se ma to be to na ya se na se na. Zin da ta se ko. Ebe na jogo. Wakabi kuma baike. Selama ini kuma kuma baike. Selama ini kuma cemai. Selama ini kuma iya. Selama ini kuma sudah apa kabar. Ibu mama mimi itu sebenarnya kalau ikan baru. Selama ini kuma
nire ka ca ni dɔrɔn an ka silamɛw yɛrɛ la surtout silamɛw maa minnu bɛ yen n'u bɛ wele ko wajulikɛlaw minnu bɛ t'u jɔ maaw ɲɛfɛ u bɛ ala ta ɲɛfɔ yanni ka taa ala ɲɛfɔ i b'a sɔrɔ a caman de b'i yɛrɛ kɔrɔ yanni ka ala yira maaw la e b'i yɛrɛ de yira maaw la dala k'a fɔ i jɔlen bɛ jɔyɔrɔ min na ani k'i ma jɔyɔrɔ kelen bɛ ni jɔyɔrɔ cɛ bari jɔyɔrɔ ye ala ka jɔyɔrɔ ye alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ale de tun bɛ jɔ maaw ɲɛfɛ wajibi ka se ka ala subhanahu wa ta'ala maaw dara e la sa ka fara ɲɔgɔn kan ka n'u sigi k'e min bila u ɲɛfɛ e ma se ka fɛn wɛrɛ fɔ maaw ye e ma se ka ala yira maaw la e bɛ k'i yɛrɛ de yira maaw la ala bɛ mɔgɔ fɛ maa min ye ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ kɛ sabu cɛ ye nka maa min ye ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ kɛ yɛrɛsago kɛ sa ale kɛ maa jɔ de k'a bɛ ni ala cɛ dɛ o kama ko maa kalite de bɛ maa minnu ni kiti bɛ wuli ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ sira cɛ o t'u ni danfɛn cɛ dɛ o kiti bɛ wuli ala ta'ala yɛrɛ cɛ k'a tigɛ k'a da ala la k'a fɔ ala ye fɔ k'a tigɛ k'a da ala la ko nin bɛ ala ka kumakan na k'a sɔrɔ ala m'a fɔ o kiti bɛ ala subhanahu wa ta'ala cɛ kini bilane ini fama ala yɛrɛ cɛ sa ala min ye danfɛn bɛɛ da ala min ye diɲɛ fɛn bɛɛ da fɛn bɛɛ bɛ ban ka ala min to yen kiti ka ne bilane don ala cɛ ka ka fɔ an bɛ kuma ala ka kisi ka bɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Seydina Ali ko a mɔgɔ sabanan jamakulu minnu cɛla sa n'o ye hadamadenw ye a ko salimul jasadi wa maridun nafsi i ma n'u ye sa u ye ko n'u cɛ ka ɲi fini don cogo wa samarabaw don cogo wa u ka mɔbili baw wa i ma n'u ye ko ye dɔrɔn foyi tɛ jigin kɔnɔ Seydina Abubakar Sidiki jɔlen filɛ bɔ i b'u ye ten mais i b'a sɔrɔ u yɛrɛ kun na u bɛ taa n'a ye fɛn min man di ala ye o ka baara kɛ dɔrɔn k'i biri silamɛya birifini jɔ ka ala ta kɛlɛ u yɔrɔ bɛ kuma muso de ma maa minnu ye hijabu don wali maa minnu ye forokiya don u yɛrɛ wele ko silamɛw Allahu akbar Allahu akbar o dama de b'u da kɔrɔ nka n'i taara kɛ wale la i kafiri tɛ sɔrɔ o de ye muso ye i ma n'u ye cogo dɔ foyi tɛ jigin kɔnɔ ala ka sa kɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ o kɛwale kulen don ka tɛmɛ sariya la wale wala ɲɔgɔn ta la wala nka an bɛ diɲɛ waati min na ni waati tɛ sira e bɛ ala tala ka ɲɛ don ala tala ka wuli ala ko ka ɲɛ don ale de don i na na a bɛ ɲɛ o de musa o ma kiri ka taa sa a ta ko a ye ala ko diɲɛ wuli dɔrɔn wa n'a bɛ wuli a bɛ wuli tuma de la diɲɛ bɛ wuli don min an b'o dɛ tamasiyɛnw caman fɔ ala ka taa tamasiyɛnw la ko nka n'a ma wuli a bɛ wuli ka bɛn ni don dɔ tuma wa n'a bɛ wuli a bɛ wuli ka bɛn ni don dɔ tuma asura fana ye wa n'a bɛ wuli a don dɔ asura tuma a bɛ ne bila sa o diɲɛ ban o de bɛ diɲɛ wuli dɔrɔn nka yalɔ to yen cɛ sa an yɛrɛ filɛ waati min na kabako ko minnu bɛ ka kɛ an yɛrɛ ɲɛ b'a la a yɛrɛ ma sɛnɛ sugu fɔlɔ fɛ n'i yɛrɛ la réseaux sociaux sanfɛ walahi i bɛ ɲugu sira kan nka i bɛ taa jɔ min sɔrɔ kɔbani la réseau sanfɛ n'a ka kurusi yɛlɛlen don o fari sigilen filɛ nin ye ala sababu la nin ye o fari filɛ k'a nɔgɔ kɛ ka maaw gun jɔyɔrɔ nɔfɛ walahi mais e yɛrɛ den filɛ nin ye réseau sanfɛ a bɛ ka na diɲɛ kɔ a bɛ k'a ban e bɛ k'a to ko denmisɛnya wa ala kira ka kumakan lamɛn bani ala kira ko a ko aw mara kelen si tɛ yen aw bɛ sira to yen aw mara aw bɛ cɛ kullukum ra'ay wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi n'i y'i miiri nin yɔrɔ la cɛkɔrɔba i b'i janto i ka denbaya la n'i y'i miiri nin yɔrɔ la i b'i janto i ka denw na n b'a fɔ aw ye bi maa si kelen tɛ yen k'i bɛ se denw ma k'a sɔrɔ i muso tɛ se a la maa o maa bɛ yen k'e tɛ se muso la siga ka e denw ma ba ba de ye o kama lamɛnni fɔlɔ ala subahanahu wa ta'ala a y'a ci k'a kɛ ala kama a ko ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna a ko ne ka nabi ɲuman a fɔ i musow ye a fɔ i denw ye a fɔ silamɛw musow n'u furumusow an'u denw ye a ko u k'u denw masiri u k'u musow masiri u k'u yɛrɛ sutara ka bɔ kɛnɛma yaalaw ma u k'u yɛrɛ sutara ka bɔ awa tagama ma u kunfɛ kare kɔnɔ k'a sɔrɔ cɛw tɛ jɛ n'a ye u k'u yɛrɛ sutara ka bɔ ko ninnu ma a ko min filɛ nin o ka di ne ala subhanahu wa ta'ala ye ka tɛmɛ u bɛ ka baara minnu kɛ kan
fɛn min ka gɛlɛn muso yɛrɛ ka ko la fɔlɔ o de ye muso k'a basigi. Muso k'a basigi. Muso min basigilen don o de bɛ se ka cɛ lamɛn. Mais dutigi fila du kelen kɔnɔ o mara ma nɔgɔ dɛ. An ka du caman de bɛ ten bi. Cɛ bɛ bɔ ka kɔrɔnfɛ sira minɛ yɔrɔ min muso bɛ galo ka bɔ ka tilebi sira minɛ. Aw yɛrɛ ye mun ye jɔn b'o dɔn bilen. O kama Ala subhanahu wa ta'ala ko maratigi si tɛ yen k'i bɛ sira to tigɛ i ka mara kɔfɛ. Ala yɛrɛ ko ten n'o kɛra dɔrɔn o b'a yira i ka denbaya Ala de y'olu tɔɲɔ. Ala k'o ti kɛ. Wa n'i ka mara kelen tiɲɛna cɛkɔrɔba i sigilen ɲɛna. N'i ka mara kelen Ala subhanahu wa ta'ala ka sira bila i sigilen ɲɛna. Lahara jɔn don e ka sun t'i kisi, i ka seli t'i kisi, i ka hiji t'i kisi, wa i ka jagabɔ t'i kisi dɛ. I ye farida ni nafila minnu seli yan a bɛɛ bɛ kɛ zoro ye o yɔrɔ in kama. N'i y'o dɔn i b'i se de kɛ. U tɛ to i ko denmisɛnw dɛ, i b'i seko kɛ de. Ni bɛɛ y'a ka du ladamu fɛn min bɛ ka fɔ an fɛ faso in na sisan jango kuma wɛrɛ bɛ ka fɔ min n'o tɛ kelen ye. Nka cɛkɔrɔbaw y'u to yen ko bi denw don. A dɔw yɛrɛ ni cɛkɔrɔba k'a bɛ kuma musokɔrɔba bɛ fiyɛ ka nɔrɔ la ko denmisɛnw to yen sa e yɛrɛ min tile kɛ wa e yɛrɛ min tile kɛ yan wa san kun tɛ bugan ka e bɛ nin bɛɛ fɔ denw ɲɛna. Alikiyama jɔn don cɛkɔrɔba bɛ wele yɔrɔ min e bɛ wele yen. N'o musokɔrɔba sugu sɔrɔla maa min bolo sa k'a kɛra sabu ye ka don i n'i ka maraw cɛ cɛkɔrɔba nana fatu o cogo la i yɛrɛ ma se ka denw ladon o ye kiti yɛlɛmalen musokɔrɔba ka sa i b'i labɛn o la sa dɛ n'i sara dɔrɔn i bɛ taa tasuma kɔnɔ Ala k'an kisi ka bɔ o ma. O kama n bɛ fɛn kelen fɔ an ka bɔ kuma la. Waritigi dɔ tun bɛ an fɛ Mali yan. Muso 4 de tun b'a bolo. Denw caman tun bɛ waritigi in bolo. Mais a ma sɔn fiyewu k'a ka maaw bila Ala ko sira kan. Don min na waritigi in nana bana sa ka na waritigi in fatu. Waritigi fatura a y'a sɔrɔ su kora. U ko sa u bɛna waritigi in de bila. U b'a bila ka si ni dugu jɛra ci bɛ ɲɛfɔ maaw ye janaja bɛ kɛ. O y'a sɔrɔ zoro yɛrɛ tɛmɛla ka ban. A tun bɛ si muso min ka so o ko u b'a bila yen o ko pɛtu k'a tun bɛ si ale ka so ko ɛri dafala k'a kan ka taa min fɛ k'u ka taa bila yen. A kan ka taa min fɛ o fana y'i kanto k'ale ka ɛri ma se. Muso tɔ 2 ko anw da t'a la bari anw ka turu tɛ yen bi. A ka étage baw n'a ka mobiliw musow yɛrɛ dalen filɛ a yɛrɛ ka chambre kɔnɔ u ye nin de k'a la. Kabi yen n bɛ fɛn kelen de fɔ aw ye a bɛ ka fɛn minnu mara nin ye. A n'aw jugu de bɛ ɲɔgɔn kan dɛ. Wala ni m'u dun dɔrɔn u b'i dun. O kama i bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ diɲɛ in to yen i k'u ɲɛsin Ala ma. Dutigi kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ten. I ka mara ka ɲɛsin Ala ma ni bɛ to a la ni ka to a la. O de ye Ala subhanahu wa ta'ala ka jadi dɔ. N'i y'a mɛn ko jihad li nafsi i ka se i ka denbaya la fɔlɔ. E bɛ bɔ k'i bɛ taa mun fɔ maaw ye k'a sɔrɔ e yɛrɛ ka denbaya tiɲɛnen don. A ka jugu anw karamɔgɔw de la. Karamɔgɔ caman bɛ yen bi u ka du kɛlen don batɛmɛsira ye. Fo bolo bɛ si a muso dɔw la Ala k'an kisi ka bɔ a ma. Juma caman bɛ Ala bolo Ala k'o jira an na. Ala k'an sago d'an ma. Ala ka laɲiniw sabati. Ala ka haminako nɔgɔya. Ala ka hinɛ an ka taabaw la. Ala k'u dayɔrɔ suma. Ala k'o kɛ Alakira bonya kama. Sɔli ala rasul. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفانا مع الأبرار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تولي لله رب العزة جميعا لا إله إلا هو إله المسير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.